Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila HDFM sanfɛ ni ye aw ka dɔnkibaru waati selen ye. Bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma sifinaka maa mugan bɔɲɔgɔn ko kalanbulon dayɛlɛla k'a ɲɛsin u ma waasa bɛn ani kelenya ani lafasali o bɛ se k'o kɛ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na mɔbitikaw fɛ yen nɔ an na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an na taa min ye sewukaw fɛ yen nɔ Save the Children ani Amsod maaw olu ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na kalanbulon yɛlɛla ka ɲɛsin sifinaka dɔw fana ma waasa jamana kuma o bɛ se ka nɔgɔya u ma cogoya min na an na kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ninnu de bɛna kɛ bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunnasirilen bɔ aw dangana. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de Mankana. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ ka na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ bakurubaw la cogoya min na kalanbulon dayɛlɛla k'a ɲɛsin sifinaka maa mugan ma mɔbitikaw fɛ yen nɔ sifinaka minnu ni u bɛ jamanadenw ka lafasajɛkuluw la n'an k'o ma ko société civile maaw fɛn min ye waasa u bɛ se ka dɔnniyaw sɔrɔ lafasaliw ani bɛn ani kelenya o bɛ se ka sinsin an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na ni baara in nun donna jɛkulu caman olu ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na o jɛkulu bɛ tali kɛ Cheers for Common Ground Mali ka taa se Think Peace Agicad Mali Bembere Doni Bloc ka taa se Association des blogueurs du Mali Association des professionnels de la presse en ligne ninnu de jɛra waasa ka se ka nin baara in timɛ. Ni an bɔra Mopti an bɛ taa Segu Sido ani Balanzando tile saba kalanbulon dayɛlɛla ka ɲɛsin sifinakaw ma sifinaka minnu kɔni bɛ yen ni jɛkulu maa ɲɛmaw don waasa fɛn min ye jamana kuma o bɛ se ka nɔgɔya u ma cogoya min na ani fana wulikajɔ minnu bɛ kɛ ka kow labɛn ka ɲa ani musaka o kɔni labaara cogo ɲuman u ka se ka kalan nin bɛɛ lajɛlen na tile saba kɔni kɔfɛ ni maa kofɔtaw olu kɔni sera ka dɔnniya caman sɔrɔ ni kalanbulon kɔnɔna na. Ni baara in nun donna min ye programme ɲɛlɛnni ale kɔni fɛ fo ka taa se Save the Children ani min ye baɲumankɛ tɔn Amsod maaw olu de ye baara in lawaleya. Septembre kalo tile 18 san 2025 lajɛrɛ belebeleba kɛra tɔnbutukaw fɛ yen nɔ buna adamadenya ale tɔbɔtɔli kɔni kan waasa fɛn min ye tɔnbutugu marabolo maaw olu bɛ se ka u yɛrɛ ta min ye sɔrɔ ale ta fan fɛ ni wulikajɔ belebeleba in labɛnna Fonjim maaw kɔni fɛ a kɛnɛ ɲɛmaaya kun bɛ Tɔnbukutu ale gouverneur ka ciden Maliki Gindo bolo k'a fara o ka maaba wɛrɛw kɔni kun bɛ nin kɛnɛ belebeleba in kɔni kan fɛn min ye Tɔnbukutu ye marabolo ye marabolo min ni lakanabaliya ni o ɲɔɲɛnen don a bɛ san caman kɔni bɔ kɛlɛ kɛra sababuya ye ni ka maa caman kɔni bɔ u sigiyɔrɔw la ni ɲɔgɔnkunbɛn belebeleba min kɛra tɔnbutukaw fɛ a kɔni kɛra sababuya ye ni ka fɛn min ye marabaw ani maradenw ka olu kɔni gɛrɛ ɲɔgɔn na ani maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ baɲumankɛ tɔn ale baaraw la u ka se ka kumaw ta ɲɔgɔn da min ye u ka marabolo ale gɛlɛyaw ka se ka o kɔni kumaw fɔ yiriwa badabada u bɛ sɔrɔ cogoya min na ka se ka o baaraw bolo da. Halisa an bɛ to Tɔnbukutu kɔnɔna na min ye wulikajɔ belebeleba kɛra programme alimentaire mondial maaw fɛ ni o ye PAM maaw ye waasa ka se ka carte kɔni di Tɔnbukutukaw ani Tawudenika maa 66 mɔ waasa ni waati gɛlɛn min bɛ yen ni balokuraw kɔni banna balokuraw olu ma mɔ fɔlɔ jamanadenw ka se ka o waati gɛlɛn in latɛmɛ ni carte in bɛ kɛ sababuya ye ni ka nɔgɔya don jamanadenw olu ka balokow la u bɛ se ka taa balo ta jagokɛlaw fɛ yen nɔ balo minnu bɛ tali kɛ malo ɲɔ sukoro ani tulu ani safinɛ o n'a ɲɔgɔnna caman. Segu marabolo kominiw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ segukaw fɛ yen nɔ waasa ka se ka lajɛrɛ dɔ kɔni kɛ min nun donna septembre kalo tile 9 ka taa bila septembre kalo tile 10 na san 2025 o lajɛrɛ in kɛra sababuya ye waasa komini ale ɲɛta baaraw ka se ka olu kɔni fɛsɛfɛsɛ fɛn min ye ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɛra ni projet ɲɛlɛnni olu ka wulikajɔw fo ka taa se agence de développement régional maaw ninnu de y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka nin baara in boloda Segu komini maaw bɛɛ lajɛlen ka sigi ka fɔ kɔni kɛ fɛrɛ ani dabali minnu kan ka sigi sen kan ka se ka olu kɔni boloda komini ninnu bɛ se ka bɔ
ka taa ɲɛ cogoya min na ka se ka o baaraw kɔni bolo da. O kɔni senfɛ u ye laɲiniw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ gafe belebeleba dɔ kɔni kɔnɔ. O gafe min ni a kan ka ta k'a di min ye marabaw ani Save the Children maaw ma waasa donna nataw la wulikajɔ kɔni ka kɛ fɛn min ye ɲɛ kan ka sin baara minnu ma ni o ye sifinakaw olu ka lakananiko ani ekɔliden musomanw olu ka kalanko bɛ se ka yiriwa cogoya min na. An bɛ taa Niger ale jamana kɔnɔna na u ka minisiri min ɲɛsin bɛ u ka jamana kɔnɔna ko kɔni mɔ a ye laseli kɛ ka bɛn septembre kalo tile 18 san 2025 min laseli senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko Croix Rouge maaw olu ka bureau minnu bɛ u ka marabolo an'u ka commune kɔnɔna na ko a bɛɛ lajɛlen cira bɔgɔbɔgɔ fɛn min ye ko yɛlɛma bɛna don a ɲɛmayaso la ka kɔn o ɲɛ u tɛ kalo tile 22 san 2025 Croix Rouge ale bureau national an'u ka conseil d'administration u kun ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ci ni ka ɲɛma kuraw sugandi k'a bila olu kunna. Ko ni y'a ta k'a lajɛ Niger ale Croix Rouge ko a ka kɔrɔ ni Croix Rouge caman ye bari sabu a sigira sen kan san 1963 min ye Niger ale jamana kɔnɔna na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de Mankana. An bɛ taa kɔkan kunnafoniyaw la. Diɲɛ tɔnba ONU ale ka san 2026 o musaka o kɔni bɔra ka da kɛnɛ kan ka jira k'a fɔ ko a kan ka bɛn min ye dolari wari miliyɔn 500 bɔɲɔgɔnko de ma. O de kɔni senfɛ a jirala k'a fɔ ko a ka girin kosɛbɛ. O de la kɛmɛ sigi la u ye 20 bɔɲɔgɔnko u y'o bɔ u ka cakɛlaw kɔni na ko ni kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔla mun fɛ l'Amérique jamana olu kɛlen kɔ ka dɔ bɔ u ka musaka bɔtaw kɔni na ko o de ye ni kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen kɔni lase diɲɛ kɔnɔna na. An bɛ taa Sudan ale jamana kɔnɔna na ko kɔngɔ ani miɲɔgɔn jugu ko o kɔni bɛ Sudan ale jamana kɔnɔ ka sababuya kɛ yuruguyurugu ani min ye dɛmɛ minnu bɛ di ko k'a lase sɛgɛnbaatɔw ma olu tigɛli sira la ani gɛrɛntɛ fo ka taa se waati yɛlɛma ma ko denmisɛnnin minnu si tɛ tɛmɛ san 5 kan o maa 2 miliyɔn bɔɲɔgɔnko de bɛ yen nɔ minnu kɔni tɛ lahala ɲuman na baloko ta fanfɛ ani kɛnɛyako ta fanfɛ. Diɲɛ tɔnba ONU o ka lakanajɛkulu maaw u ye sigi dɔ kɛ septembre kalo tile 18 san 2025 sigi in kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka hakili jagabɔ kɛ laɲini min kɔni kɛra waasa kɛlɛ ka dabila Palestine ale kɔni jamana kɔnɔna na ni o ye Gaza ye fɛɛrɛ ka kɛ min ye dɛmɛbaw olu ka se ka don ni balow ye ani kɛnɛyaminɛw fo ka taa se maa minnu minɛn bɛ bolo la n'an ko ma ko otage olu ka se ka labila fɛn min ye o laɲini min ye o kɔni kɛnɛ sigira waasa ka se ka ko fɛsɛfɛsɛ. Jamana 14 olu de kɔni sɔnna min ye ni baara in kɔni ma nka min ye l'Amérique jamana olu kɔni y'u ka bali bere kɔni bɔ n'an ko ma ko veto ka o kɔni banamini k'a jira k'a fɔ k'u ma jɛ ni a ye. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo bunadamadenya kow kan ka bɛn bidoya in ma o de kun ye ninnu ye. Maa min kun b'a la ka kunnafoniya lase o de y'aw balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi ye. Maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye. A k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de Mankana.